Parlementaire yɛrɛ de côté a ko jali ka ɲa don min na ni bonya ye an nana bonya d'a ma bonya ma kasi a y'a yira ko bonya diyara ale ye a kila k'an ka bonya sara cogo dɔn i bɛ bonya kɛ dɔw t'a mérité danaya ko ka bɔ k'i fo yɛrɛ yɛrɛ de k'i barikada anw ka don Abidjan yan anw mana an sen jɔ la n'anw seginna anw yɛrɛ bɛ taa an yɛrɛ ɲininka o mana mun bɛ yen wallahi mun bɛ kɛ min na an na den o tɛ e ye dɛ lagare koto ko kana danaya fo danaya ni jigiya mina danaya ni danaya mina danaya tɛ da mɔgɔ la gansan dɛ ni danaya tigi yɛrɛ yɛrɛ de wallahi bilahi shadi o de anw se yan an nana ɲuman barikada an nana fo ka barikada an jatigi don an ka billet feere la an jatigi don a b'a kɛ kanu kama ne m'a ɲini ni b'a fili hali concert tɛmɛnen b'a kɛ e bazɛn gardien e yɛrɛ kun bɛ yen diɲɛ don o don a bɛ bazɛn yɛrɛ kɔni tɛ jama o jama mana bolo Abidjan a bɛɛ bɛ danaya kalama danaya ye fini don a bɛɛ kan lagare kama danaya bazɛn tɔgɔ kelen don cɛminɛ cɛ ni cɛsiri cɛ cɛw bɛ kalama Abidjan k'e bɛ se ko la wallahi an y'a fo a ka kuma dɔ fɔ tuguni ko hali promoteur bazɛn k'a b'a kɛrɛ ka k'a ko ko concert do ko promoteur bɛ bazɛn do ka tugu lagare kɔ k'ale y'i jɔ a la wala o dalen bɛ fɔlɔ ka bazɛn ka salo anw na sini anw nalen yan o dalen bɛ mana mun kɔ jama bɛɛ lajɛlen ka bazɛn na n'i bɛ bazɛn feere n'i ta tɛ i tɛ se k'a nin dɛ n'i bɛ bazɛn feere bilayi ni danaya t'i kan n'i ko k'i b'a nin i bɛ fɛ dɛ mais danaya jolen bɛ n'a ka ɲumanya ye ne b'a sigilen alamina b'a bolo jumaw la ne b'a sigilen alamina tasaw b'a bolo a bɛ k'a di mɔgɔw ma da la a bɛ buru de san ka jisuma de san ka boisson de san ka dumuni de sigi k'a di mɔgɔ minnu tɛmɛtɔ don ani bonya nana an nana di jɔ ma an nana di an na den ma danaya bazɛn ne m'a tɔgɔ mɛn o ye nkalon ye mais Abidjan dugukolo kan i b'a dɔn ko danaya balolen bɛ ni ma fili n b'a fɔ ko Buye Hayidara den ni ma fili n b'a fɔ ko Sɛkinɛ mɔden ye Ɲɔrɔ i b'a fɔ a ye ko anw nana ka na foli k'a ye ka bonya d'a ma kɛrɛnkɛrɛnya la don min na promoteur bɛ s'a ma ni lagare ka kuma ye a kan ka min kɛ a y'o kɛ promoteur ko k'a ye 100 don tige la o kɔfɛ ka tila ka 100 tige ta k'a da ko jelimuso min welela olu de bɛ fala olu de bɛ bala maliyɛn bɛɛ bɛ fala maliyɛn bɛɛ bɛ bala nin tɛ anw nako fɔlɔ ye yan danaya ni jigiya caman nin tɛ anw nako fɔlɔ ye yan danaya ni miliyɔn caman nin tɛ anw nako fɔlɔ ye danaya ni dumuniw caman danaya ni jigi caman min bɛ se ko la Abidjan n'a bɛ bazɛn de feere n'a hinɛnen bɛ a bɛ makari ala ta bɛ nin bolo juma o juma mɔgɔ min bɛ ala sɔrɔ o de filɛ sigi n'i y'a mɛn i b'a fɔ i b'a dɔn a kɛra ne ɲɛna a ka bitigi in kɔnɔ yan ne bɛ se ka fama a ma de mais ne tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ ala ye min don ye wasakɛ k'a nana n'a den ka quartier ka n'a den ka bonya invitation ye ka n'a d'a ma an nana ni invitation ye ka n'a di danaya ma spécial mɔgɔ ye min ye ni mɔgɔw t'a dɔn aw yɛrɛ b'a dɔn danaya ka na bonya carte d'i ma ka na mankama carte d'i ma i b'a mérité Abidjan dugukolo kan yan nin m'anw fɛ ko bɛɛ la a m'a dogo min y'i ba diɲɛ na ko ala de bɛ yen ka ala ta kɛ n'i donna Abidjan Sɛkinɛ kalandenw mana na nin de bɛ yen n'i bɛ Sɛkinɛ